Ni an ye centre Mohamadu Konate la n'o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye commune 3 yɛrɛ kɔnɔna la Bamakɔ daga yɛrɛ kɔnɔna la. An b'a jira k'a fɔ yan Bamakɔkaw minnu bɛ sigida 3nan na n'o an b'a fɔ ma ko commune 3 olu welelen don ka na kalafili ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la. O yɛrɛ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an ka fanga ɲɛmaaw kun y'a fɔ cogoya min na u tun ko k'u bɛ na hakili jagabɔ kɛ walasa kalata in bɛ se ka kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na min yɛrɛ b'a to maaw yɛrɛ bɛ se ka kisi bana jugu min donna an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko coronavirus. I n'a fɔ ni kalafili yɔrɔ yɛrɛ ɲɛmaaba ani min b'a ko ɲɛnabɔ n'an b'a fɔ ma coordinateur ale ni minnu bɛ ka kalafili ko yɛrɛ ɲɛnabɔ olu y'a jira k'a fɔ ko u kɛlen don ka kɛwalew bɛɛ bila sen kan min yɛrɛ b'a to kalafili yɛrɛ bɛ se ka kɛ jɛya la olu yɛrɛ ka yɔrɔ yɛrɛ la. An ye safinɛji ta ka tila ka gel ta ka cache-nez ta n y'a di bɛɛ ma n ye contrôle kɛ ka ban bɛɛ ye dɔ sɔrɔ n bɛ yala yala kɔni na n yɛrɛ gakɔrɔla ɲiginnen filɛ nin ye en général bɛɛ bɛna bɛ tɛgɛ ko en tout cas pour la question sanitaire là n ye jɛya sira ye j'ai remarqué que bɛɛ kelen don k'a minɛ i sɛbɛ ma. Bon, disposition mun fɛnɛ tara sanitaire mɔgɔw fɛ ka ɲɛsin électeurs ni anw ma a diyara n ye kojugu parce que u ye gel alcoolique min an ka disposition na depuis da la électeur fɛn fɛn bɛ don an bɛ gel alcoolique k'a bɛɛ tɛgɛ la i tɛ se k'i ban i tɛ se k'i ban mɔgɔ si tɛ se k'i ban parce que c'est fait pour nous tous a dabɔlen don an bɛɛ de kama i tɛ se k'i ban an b'a kɛ bɛɛ tɛgɛ la a bɛ k'i tɛgɛ la dɔrɔn i tɛgɛ bɛ désinfecté dɔrɔn i bɛ tɛmɛ i bɛ kɛ élection kɛ dɔrɔn transparente i bɛ bɔ. Voyez an ye 1 mètre ne respecté an ye respecté e yɛrɛ ɲɛ b'a la an kɛlen don ka mɔgɔw janya ɲɔgɔn na hali an ma sɔn ka électeurs caya salle kɔnɔ an bɛ ka mɔgɔw bɛ ka don kelen kelen fila fila n'olu bɔra dɔwɛrɛw fɛnɛ bɛ don ka participer et puis olu bɛ bɔ quoi awɔ an kɛlen don ka mesure bɛɛ ta pour que a kana kɛ fɛn dɔ ye an ma lawuli mun kama quoi. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ minnu yɛrɛ taara kalafili nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la olu dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ nimisi wasalen don nin baara yɛrɛ tagabolo yɛrɛ la sabula tɛgɛkolan tun bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko désinfectant. Alhamdulillah n nana u y'an kunbɛn ni tɛgɛ jɔsi ni tɛgɛko min vraiment a ka ɲi a taabolo ka ɲi depuis da la u y'an kunbɛn et puis hali an dontɔ bureau de vote kɔnɔ u y'an tɛgɛ ni fɛnw k'an ka tɛgɛ ko après produit ji bɛ i b'a k'i tɛgɛ la i b'i tɛgɛ ko n'a ye o kɔni o ye ɲɛta ɲuman ye ka ɲɛsin nin vote ko in ma. Welewelekan min bɛ ne fɛ ka ɲɛsin n balimaw ma mɔgɔ si kana dimi n'a fɔra k'i tɛgɛ ko ou bien k'i tɛgɛ jɔsi fɛn min na a ka ɲi an yɛrɛ ma a ka ɲi an ka sigida ma a ka ɲi an balimaw ma an kɔrɔ n'an denw n'an faw parce que banajugu in filɛ nin ye a bɛ se ka kunbɛli cogo min na o de y'a kɛ n'u b'a la sigi sinon a ma deli ka sigi. Bon, on nana ka don salle kɔnɔ espèce sanitaire kɔni tun bɛ yen c'est la première des choses mana don u bɛ savon kɛ d'i ma k'i tɛgɛ nettoyer donc vraiment kɔni ne kɔni y'o yɔrɔ min ye o kun ka ɲi dondaba yɛrɛ la non a tɛ dondaba la ni donna de avant de sɔnni ka don salle kɔnɔ u b'a d'i ma bon ne ɲɛ b'a la cogo min na o bɛ ka kɛ cogo min na c'est pas mal awɔ min bɛ ka kɛ ne kɔni ɲɛna o ka ɲi. Ni kalafili yɔrɔ yɛrɛ ɲɛma ale ni a baarakɛmɔgɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u kɛlen n'u ka cogoya bɛɛ sigi sen kan walasa kala yɛrɛ bɛ se ka fili jɛlenya kɔnɔ cogoya min na an yɛrɛ ka lakɔlɔsili yɛrɛ y'a jira an na k'a fɔ ko olu cogoyaw yɛrɛ labatolen tɛ sabula an ka kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛntiya kun tɛ yen min bɛ se k'a jira maaw la maaw bɛ se ka kisi cogoya min na ni banajugu yɛrɛ tɔɔrɔ ma ani dondaba yɛrɛ la tɛgɛkolan kun tɛ yen min yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ mɔgɔ tɛgɛ la min bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa caman kisi bana in yɛrɛ tɔgɔ ma ani an ka jamana marabagaw kun y'a jira an na k'a fɔ ko fɛn fɛn kun bɛ taa kalafili k'u bɛɛ furancɛ la ko mètre kelen ko kun bɛ dan olu ɲɔgɔn cɛ olu cogoyaw yɛrɛ ma labato nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la. Depuis da la mɔgɔ protégé tɛ ji tɛ safinɛ tɛ ka mɔgɔ tɛgɛ ko gel tɛ bɛɛ kɔni bɛ ka don ten mɔgɔ tɛgɛ normalement depuis da b'a la mɔgɔ kan ka protégé k'i tɛgɛ ko ka don de ka fɛn mun ka gel mun tɛgɛ la mais ne jateminɛ o tɛ ka kɛ da la. Comme gouvernement kungo k'a mesure bɛɛ ta kama moi je crois que gouvernement ma mesure ta nin kama dɛ parce que ji tɛ yan safinɛ tɛ yan gel tɛ yan hali assesseur minnu bɛ ko gama d'u ma ne y'olu ka mun kɔ siɲɛ wɛrɛ comme second tour mana bɔ a la u k'u jija ka affaire sanitaire nin bila sen kan sinon u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nin a ma nɔgɔ u ko hali u ko fana ko 1 mètre ka bila mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ o tɛ ka respecté fana u ko fana ko 50 personnes kana kɛ fɛn na bɛɛ a ka ca ni 50 personnes kuru fana kɔnɔ
donc o aspect ninnu si ma bila sen kan a ma labato quoi. Non u tɛ ka a kɛ yɛrɛ de a tɛ ka kɛ u bɛ k'a fɔ ko hali ka 1 mètre ni minnu t'an ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ k'a kɛ don dɔ la n nana polisiw yɔrɔw bɛ mɔgɔw température ni fɛnw ta a si tɛ ka kɛ yan a kɔni si tɛ ka kɛ an kɔni bɛ yan nɔ i bɛ don i yɛrɛ ka parti i bɛ ka minnu ka déléguéya kɛ olu de bɛ hinɛ i la ka gan di mais hali olu bɛɛ olu yɛrɛ tɛ k'a di yɛrɛ welewelelikan laban min bɛ n bolo k'a fɔ jama ye u ka a essayer quoi nin ko in a ma organiser yɛrɛ de a ma organiser n'a ma ɲa i bɛ fɛn kɛ i ka ɲi ka a kɛ ka ɲɛ quoi i bɛ a ko kɛ ni sigili ni fɛn wɛrɛw ye quoi k'a préparer quoi mais a ma kɛ ka ɲɛ yɛrɛ de. Bon an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ depuis an dontɔ da la fɔlɔ porteurs bɛ yen mais u ye ɲininkali kɛ an ka directeur ni fɛnw yɛrɛ mais u ma hygiène foyi tɛ da la mun b'a jira comment tigɛ ko ou ka an kisi bana in tɔ ma an dontɔra o si mesure ma ta. I n'a fɔ an ka fanga ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogoya min na u tun ko k'u bɛna kɛwalew bila sen kan walasa nin bana kofɔlen yɛrɛ kana se ka cari nin kalafili yɛrɛ kɔnɔna la nka an ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ u ka kɛwalew yɛrɛ ma labato ani a ma sigi sen kan kosɛbɛ i n'a fɔ korofinnakaw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida fɔlɔ nana Bamakɔ kɔnɔ yan.